Alhamdulillah rabbil alamina tanu be alay ijo ne ka tan sena yala doni barsa kunu ne bora dogotoro sura dogotoro kunema ko ngato ka tan sena yala ko ka usanga bana ma ko sabe dugu jɛra tuguni koyi maa ka taa ka daraka daga si maa ka daraka ko ɲɛnabɔ n'a fɔra ko ne mangɛnɛ ko ne cɛ ye waritigi ye du in kɔnɔ yan nɔ nka tɔnɔ bɛna bi ni ala sɔnna ma a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ paseke ne de taara olu la masamuso ye yan ne ka fifala yɛrɛ bɛ fan jumɛn fɛ dɛ muso kɔnɔna la o la wasita dɛbɛ a bɛ kɛ cogo di i jɔn ka taa lajɛ ni dumuni sɔrɔ jɛnɛba bolo k'o dun a fɔ ne ye tile ganni ne muso kura la a bɛ kɛ cogo di nka ne kan ka minɛ nɔgɔ ninnu fara ɲɔgɔn fɛ e ka ne yɛrɛ ka yɔrɔ nɔgɔ ko ye an ka dɔ bɔ nɔgɔ fantanya aw b'a dɔn fantanya tɛ siya ye bolokolonya bɛɛ k'a dɔn bolokolonya tɛ siya ye ala tiɲɛ don ne cɛ de ye du denkɛ fɔlɔ ye nka du kuma o kuma foyi tɛ sara ne cɛ la k'a sabu kɛ a ka fantanya ye ala de ye yɛlɛma masa ye jɔn ka t'o la fɔlɔ
tarawelela masamuso ye ne ko min o de bi kɛ ali k'a da denmisɛnnin mana bana ne cɛ de b'u furakɛ nasɔngɔ ne cɛ de b'a bɔ malo mana ban ne cɛ de b'a san wa du kuma o kuma ala ni ne lagare cɛ sababu wa ni ne ko ku ni muso o muso ko banakun i bɛ t'i ta ɲimi kɛnɛ ma dɔ kɛra o maɲumatɔ kan na ten sa i t'a fɔ i cɛ ka dɔ kɛ ko ne cɛ ye dɔ kɛ de k'a ta sɔrɔ dɔ kɛra o maɲumatɔ kan na ten sa. lafiya sisan Jɛnɛba wani deni di maa laminɛ diɲɛ na a y'o y'a digilen b'a ka so kɔnɔ Jɛnɛba tɛ wa naam Mayo ko munɛ awɔ ɲɛma ni ka daraka ye Jɛnɛba a kɛra di Mayo ɲɛ bɛ mun na ni ye mɔni sigi togo ye ne kɔrɔ wa nka ni ko n'u ko cogoya tɛ ne kun tɛ mɔni min Jɛnɛba sukoro tɛ mɔni na koyi ma dɛ ne cɛ sɛgɛnna bi tɛ sukoro da mi ten no diɲɛ du ko ko ne cɛ bi tɛ sukoro da mi ten no nka e tɛ Maru de don ni Maru mina ne sɔrɔ yan bi n'Ala sɔnna Maru mina ne sɔrɔ yan bi Alhamdulillah. Journée usara Jɛnɛba lagare mun kɛra kana makana de yarne mina to nga gerila e bi to nga bora mun kɛra ni yɛrɛ bɛ cɛ i ka du kɔnɔ de n'a fɔra ne banabaatɔ du kɔnɔ no kalo joli ko ne waritigi muso ye ne bɛ ka tobili kɛ du kɔnɔ ne ka tobili bu a kɛ du kɔnɔ ye y'a bannen pewu wa ne t'a tɔ don a fɔ a saga furu la ye hali n'i wolo bamuso a b'a ɲɛ tɛ da ne kan e kɔni tɛna fɔ k'e bɛ taa so k'a sabu kɛ k'e bɛ tobili la ne fɛ yan e k'i kɛ pewu n'o de y'i dimi ko ye n'Ala ye dugu ɲuman kɛ an bɛ fo siri o dan na I tɛ minɛn ta ka bila minɛn kɔnɔ ne ka du kɔnɔ yan bilen fiyewu n'i y'o bannen pewu lagare e b'a dɔn min ka di ne b'o de kɛ sa o t'a bannen koyi e tun b'a fɛ ka sécurité dɔ k'i ye ni baarakɛla ta ka d'i ma o man di ya lagare plus a bɛ kɛ cogo di min ka di e b'a dɔn ne b'o de kɛ sa papa yarɔ dɛ n tɛ ji dɔ d'i ma ji dɔ ta ka na n ka min lagare ne ka lagare o muso ɲuman dɔ ye na dɔn d'i ma kɛ lagare a ka ɲi sa sabalisa a ka ɲi sa sabalisa nana kufɔlɔ d'i ma sa
Ah, fo na fiya san san. Ni bile bila kana. Oh, don ni negani. Asonama. Zuwa ki te do ran ne. Na baragero ko. Wallahi ba shi gote. Ako ko. Ngore ni baragero la de. Enyi na fi do ne kuma ni. Wala ne sura ni to ba na wala ba lu man ne. Wala ne ku dimina ko wala bena ce ku. Kana dimisa. Wala ne dimina wala na ko wala bena ce ku ne kana ko kan diadi. Yaro de. Oh, ne ka telefoni yere kana ce yere ne pe ga fa. Ah, bulantal. iPhone. Ebe iPhone. San 15 de. La gari oti fuyi. Ko 15 de bulanga de se. Oti fuyi. Nala sonama. iPhone kwani pasa ngadima. Oh. Ana dimile. Wala ne dimina de. Dimina yere. Parce que ko wala bena ce ku na. Ne ta se ga ndu ko no we. Ma yere ku kale ne fi de ne ka fiu. Oku. Ni ma yere do mo ne tara dara ka sima ko. Ma ko kuni dara ka to ale ko ri. Ka so ne tara do ma dumi pleni. Ma yere ka ne ka se. Ne be ke fe mi obam so ne ko fe o jabu ya de sa. No ma ko kuni ta le fi. O se la ke ko ko. Ma ko bo ko tewa. Wani ne re se ne le bla ki me bi ko ne ka bo ka ta ta ne bla. Bi ga mu Ya mai. be du ngono wale. Ni sa la ta ne bla ya ta du ne ko bi jani ka ne ko no ne re ka. Bi ga mu mai. Ne ka sabani. Ko fe ne re. Woro. Wai jogo ke ne. Jana ne. Ali ga lege. Ida jito bo kan ne mane kanko. Iki kwa. O so ma ko jugo. Kala manu ba. Jana wa ni na ni glace jene on pala sa. Allah ga replasa. Wallahi. Go. Uzon no mane bla. Ulu negende boy. Ni ulu negende o di tay. Wati ga kuma ma jaw. Ni muso ba bi dimi do rabi wari ibaya. Wani ba ne bo. Kana siga fiyo. Ay ga to ko di. Nala sonama 2025 inte. Mali mi jogo. An so man do ma. Ngora seru. Mun manjara. Awo. La kilen ma. Amina ra. La sababu ma. Ami. Ibe kilen na kuma na re. Abike to godi. Mi tan sena ala bene furu la wana. Abike te. Ngora seru de. Nam do maru. Ageto nere ko mago bela. E ma ku menena. O kadi kon. Akadi. Joltinya ko ina ko. Aha. Aketo ka shayita ngani sigi. Mina sisa. Mama kamai. Kastigisi. Do maru koni. Dogo madu. Globila. Korosedu. Nam. Ni ayi wole. Jugumande. La kan kisi jugumama. Ne ba fenga shara kurasi nga du kono abi. E ga du. Awo. O kuma ne ga du tewa. Korosedu ka du do ke. Ngane de kumba fenga shara kurasi nga du kono. Na fora ne de dogoni nga du musaka be gulono ne la. Takla gaye. Ali ne muso banabato o bu wuli ka tobili ke. Tiɲɛ la ne to dayɔrɔ sɔrɔ n yɛrɛ la. O de kama sa bita ko bita ɲɛ ne bɛna muso bolo kɔngɔ ka bɔ du kɔnɔ baara la pewu. Du kɔnɔ baara finman na jɛma ne muso t'a kɛ bilen wa i k'a bila i kunna
I muso n'o ye muso kura ye o de bɛ du kɔnɔ baara bɛɛ kɛ a faamuna wa n y'a faamu n'i ko togoya min a ka kɛ ten o diyara n ye sira ɲini fɔlɔ i jɔ dɛ halisa kuma in ma ban bɛnɛko kuma min filida nin san o san bɛnɛ bɛ ci kɛ ɲɛ tɛ sɔrɔ bɛnɛko la bɛnɛ min n'a ci kɛra wari min mana sɔrɔ a la o bɛ kɛ e muso n'e ka denbaya ka musaka de hali ka dan ne filɛ k'e bila nin so ɲumanba in kɔnɔ e muso ni denw ma bana ne b'olu furakɛ n'a ye ɲɛsin bɛnɛ ma ni bɛnɛ ye ni o ɲɛna o bɛ kɛ musaka ye e ye nka o sɔn ka nɔgɔn ni ɲinan ta ye n'o ci kɛra o ko bɛ to ne yɛrɛ bolo n'Ala sɔnna ma n dɔgɔ Madu ja a juguyara fo ka se danayabaliya fana yɔrɔ ma n kɔrɔ Sedu i k'a dɔn k'a fɔ ko danayabaliya tɛ jateminɛw de ka baara don wa a kan ka kɛ ten de n'i ko ten a ka kɛ ten o diyara n ye ne bɛ sira ɲini fɔlɔ Ala ka segin ni ɲuman ye amina o bɛ se ka kɛ cogo di n'a fɔra waritigi n sago tɛ n ka du la o bɛ se ka kɛ wa o ti ɲɛ fiyewu n sago de bɛ kɛ an sɔgɔma ma ma ni sɔgɔma nse Seru naamu dugu jɛra naamu hɛrɛ sira naamu Ala ka tile yɛrɛ amin amin sababu ɲuman ka ɲi amina a kisi sababu jugu ma amin amin nse ma ne bɛna taa kungo la nka ɲani ka taa kungo la kuma dɔ bɛ ne fɛ ka fɔ e ye kuma dɔ b'e fɛ ka fɔ n ye o ko in ni jɔli tɛ bɛn i jɔ n ka sigi ma a ma juguya Ala kana kɛ basi sɔgɔma in na ne de tɛmɛna ka n dɔgɔ Madu fo olu bannen kɔfɛ a ko k'a mago bɛ na ci dɔ la o ka di kɔni n ye n sigi n y'a lamɛn a ko n ma k'a b'a fɛ ka sariya dɔ sigi a ka du kɔnɔ o ma kɛ basi ye wa o sariya ma kɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ko a t'a fɛ ka a muso Jɛnɛba ye baara foyi la bilen ko wa ko ne k'a bila n kun na ko ne muso kura de bɛ du in baara bɛɛ kɛ a finman n'a jɛman nka ne kɔni sɔnna a ta ma mɛ komi e min y'an ba ye a ti ɲɛ n ka kuma in sara i la yanni ka taa kungo la n bɛ sira ɲini fɔlɔ e k'a to tan ni Ala sɔnna ni Maru nana Maru bɛ na ne sɔrɔ yan ne kan ka min fɔ Maru ye ne yɛrɛ b'o dɔn e ka t'i ka foro taga la Ala ka segin ni ɲuman ye amina ni Maru nana mina fɔlɔ ne bɛ min fɔ Maru ye ne yɛrɛ b'o dɔn n'a fɔra mɔgɔw yɛrɛ ni tigɛba in bɛɛ kɛ ko nin bɛɛ kɔfɛ bin de tilalen don ka wuli bɛnɛ na tan to a ti faamuya i m'a dɔn diɲɛ ye kabako ye mana kɛ cogo o cogo bɛnɛ kɔni ɲɛna wa san nana nacogo fana na nka i b'a dɔn dɛ fɛnmisɛnnin dɔw fana de bɛ bɛnɛ ninnu bolo tiɲɛ ka bɛnɛ bɛ sɔgɔ tan jaw maa yɛrɛ ka t'i lafiya yiriwa wɔrɔ fɔlɔ a kɛra sɛgɛn jɔ mɔgɔ k'i lafiya fɔlɔ yanni waati dɔ cɛ Ante Sedu Sedu Kajang ha a kɛra cogo di ma to la sama o basi barbaste basi o tɛ ma be basi o t'a la muso wura be ya basi o t'a la barbastu la basi o tɛ muso wura na sama wala bide a mana ne bɔra k'a to so yen nɔ ne yɛrɛ mɔdan sɛnɛ yala ka taa dɔ bɔ ka taa n'a ye so o ka kɛ k'an bɛn wula fɛ ala ka wula yɛrɛ amina n dɔgɔ Madu ye n sigi ka kuma min fɔ n ye n bɔtɔ sɔgɔma in na o de kɛn bɛ ka n kamana gan n'a fɔra ne bɛ ka n yɛrɛ faga ka ni faliya baara in bɛɛ kɛ ni foro in kɔnɔ yan nɔ ale min ne dɔgɔnin walasa an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ
Nka ale ma se ka foyi ta ka ne sɛgɛrɛ fo danaya baliya. A mana kɛ cogo o cogo ne b'a dɔn n tɛ Madu ka kuma ye. Nin y'a muso Jɛnɛba de ɲɔgɔn ye. Est ce que Madu bɛ ka miiri an denmisɛnninnama m'a ye kuma min fɔ an ɲɛna. Seeru Madu tɛgɛ minɛ ka na dɛ. I dɔgɔmuso. Seeru i hakili to Madu la dɛ. I y'a mɛn wa? I hakili to a la dɛ, a tɛgɛ minɛ ka taa kulonkɛ la. Jɔ mɔgɔ ka wuli jɔ i ka baara la. Ko mana kɛ cogo o cogo Banu b'a la ne bɛ taa so fɔlɔ. Ni ma ka numéro de ka bilayi fu. Ni tisi ma ba nu lajɛ. Allah ni papa nana bi kɔni ya. An bɛ taa ni ma ka numéro de fɛ ka taa tisi dagɛlɛ ɲumanbaw san. Ko dun waritigi muso kan k'i ja de koyi. E ma ne bɛ n ja Tarawele la ya. Allah. Pai muso kura ni bi gwakɛ du in kɔnɔ ne tɛna gwakɛ du kɔnɔ yan nɔ bilen dɛ. I kulo bɛ na kana gwakɛ kuma bi n'i cɛ fa yan nɔ. O da ka di la. Fanajo tɛ kɛlɛ la. Nka ni Ala ye min kɛ. Fɛn. An lɔ Jɛnɛba. Jɛnɛba an lɔ. An t'a di. An lɔ. Inshallah. An tɛ tɔnɔ. Man ce. Musokura ɲama ni sɛsi ye an sigi. Jifilɛ in bila yen i ka bɔ ni kuru dɔ ye ka na n mago b'i la. K'e mago bɛ ne la. Musokura n'i y'a ye n ko n mago b'i la baasi tɛ. Ala ka n'a kɛ baasi. Musokura ka segin k'a fɔ musokura. Musokura o tɛ kanɲɛ 3 ye. Musokura i hakili to i yɛrɛ la du in kɔnɔ yan nɔ. Musokura kuma dɔ tɛmɛna ni n dɔgɔ Madu cɛ bi. Nka n'i y'a ye n bɛna kuma in da yir'e la ka d'a kan e de ye n furumuso kelen ye du in kɔnɔ yan nɔ. Ni ko o ko kɛra i la du in kɔnɔ a ta ni Ala ye. Bi sɔgɔma in na ne de wulila n taara n dɔgɔ Madu fo. Madu ko ne ka n sigi ko kuma b'a fɛ ka fɔ n ye. N ye n sigi a ko n ma k'a t'a fɛ a muso Jɛnɛba ka minɛn foyi ta ka bila minɛn kɔnɔ du in kɔnɔ yan tuguni. Ne sɔnna a ta ma ka d'a kan an de ye du in fantan ye fɛn t'anw de bolo setigi ye Ala de ye. Ko o ko bɛ k'an na i b'i jija a ka ku i fɛ. Nka n taara kuma in da yira n ma na n ma ko k'a bɛna kuma a fɛ o de tun don ka f'i ye.
Ni ka kuma. Ali sɔgɔma in na. Jɛnɛba ye dumuni tobi. A ma ne wele dumunikɛla. Ma k'ala baasi ye dɛ. A nan'i jɔ. Kɔrɔmatigɛlikanw ka d'a ye a y'o fɔ. Burujali o burujali ka d'a ye a ye ne buruja ne ma kuma a fɛ. Hali n'a fɔra ne yɛrɛ tɛmɛtɔ ka na wula in na sisan ne ye Jɛnɛba fo a ka da la a y'a kɛ i b'a fɔ mɔgɔ ma kuma a fɛ a wulila ka don so kɔnɔ e ka n'o kɛ baasi ye t'i ka surafana ko la. Maru. Nama. Nene. Mai bɛ ka ne wele. Awɔ ne bɛ k'i wele. Muso kɔni ka cɛ yɔrɔ ta. Maru. Nama. Maru, o ye kan ye joli? O tɛ kan ye saba ya. Sɔgɔmada in i muso Jɛnɛba ye ko dɔ kɛ a ma diya n ye dɛ, a ma diya n ye bi, a ma diya n ye sini. Ma o ye mun ko ye? Ne de ko Jɛnɛba ma, n ko Jɛnɛba kana daraka di an ka dumuni kɛ. Jɛnɛba nana mɔni tɔrɔ ne kɔrɔ fo ka galama pan ka bɔ mɔni sanfɛ. Ni min muso ye mara, Maru ne m'i ye dɛ. Ma ne muso Jɛnɛba ka nin kɛwale in k'e la. Fo ka galama pan ka bɔ mɔni sanfɛ. Ma e k'i kɛ pewu. Nka n'Ala sɔnn'a ma ne ni Jɛnɛba ye ɲɔgɔn sɔrɔ so kɔnɔ ne bɛ min fɔ a ye ne yɛrɛ b'o dɔn. Wa o t'a bannen dɛ i kɔrɔ seru bɔra sɔgɔmada na a ye kuma dɔ fɔ n ye Maru i jija a kana k'i sɔn ye dɛ. O ye mun kuma ye? Seru bɔra yan a ye kuma fɔ ka gɛlɛya Maru i jija Maru kuma in kana k'i sɔn ye. Seru ko ma k'i ko k'i tɛ fɛ k'i muso Jɛnɛba ka tobili kɛ du mɔnɛ yan nɔ. Maru o ye tiɲɛ ye? Ma tiɲɛ yɛrɛ la ne y'o fɔ. Maru ka da mun kan? N'a fɔra ne de ye dɔgɔnin ye nka du musaka bɛɛ gulonnen don ne na. Ne ka tila ka muso banabaatɔ ye dugutɔgɔ sugu dɔ la ani dukɔnɔ baara la tiɲɛ yɛrɛ la ne t'o dayɔrɔ sɔrɔ yɛrɛ la. N kɔrɔ Seru lajɛ kɛ baara wuli yan nɔ tiɲɛ don Seru ti baara la nka hali ka da Seru filɛ sɛnɛ minnu na ne de bɛ engrais san ka di a ma cogo min na a bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye nka n'a fɔra o bɛnɛ kelen mana dan o baara ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ o bɛnɛko la a wari taara yɔrɔ yɔrɔ ne t'a dɔn Seru ti ɲɛ foyi fɔ ne y'a la an dun kan ka baara de kɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ nka n'a fɔra ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ o baara kɛlen kɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ma o ye ne kamana gan dɛ. Maru o ye kumakan ye ne ma. Awɔ. Maru. Ma a n'a waati don. Maru. Ma mun kɛra? Ma ni min ye ne bɛ ka n jatigɛ dɛ. N kɔrɔ Sedu. N kɔrɔ Sedu tɛ yan. Ni mana ma kɛ n bɛ cogo dɔ la dɛ. Ma ɲɛ yɛlɛ sa ma. Ma. Madu mun de ye ma sɔrɔ tan e mun kuma de fɔ ma ye? Seru ne ma foyi fɔ ma ma wa ne ma fɛn kɛ ma la an y'an to kuma na dɔrɔn a kɛra tan nɔ a kɛ to an ka don so kɔnɔ n ka docteur wele. Nin ko in bila ka suma ti ɲɛ dɔn a b'u wele sisan ka lajɛ. Allo docteur Abu don wa? Somɔgɔw bɛɛ? Kɔri baasi tɛ yen? Abu ne kamana gannen ba de don sisan n ko musokɔrɔba de man kɛnɛ. Awɔ i bɛna sisan n y'a faamu an yɛrɛ y'a ladon so kɔnɔ n'Ala sɔnna o bɛ diya n ye. Tarawele nba. Sedu a ma wuli wa? Allah. Docteur ni yɛrɛ nana yan. Awɔ ne nana. Ayiwa a bɛ so kɔnɔ. A bɛ so kɔnɔ yen nɔ. Awɔ.
min wa kero ye docteur b'a fɛ ka mun fɔ docteur b'a fɛ ka mun de fɔ an ye aw ma tala mena docteur ko di nka n tɔgɔ madu dɛ nin bɛɛ ye ɲɔ ye i ta i ka nafolotigiya fɛ i filɛ ka ma faga wa nin bɛɛ i ka dusukasi de filɛ ka ma faga ni min bɔra nin na i bɛ sigi n'o ye dɛ n kɔrɔ se don i ka dɔn k'a fɔ k'o ye ala ka latigɛ ye aw ka sabali muso wɛrɛ min tɛna wa a ye sabali a y'aw dali a ye sabali yɛrɛ n'ala ye min kɛ ka bɔ o kɛra ala ye min kɛ o wasa a barika ala ye masa jaraki bali a ta kɛ